nye jamana fila nye sabu ka ministre min be ne bu ka jamana ni jamana wɛrɛw baara kunna n'o ye affaires étrangères ale yɛrɛ kun bɛ taamana Bamako yan nɔ Mali kɔnɔ ka se ka dɛmɛ ni dɛmɛ jamana fila bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na o baaraw kɛra sabu an'an ka jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye jamana kuntigi premier ministre fo ka taa se a yɛrɛ tɔɲa ministre min bɛ yan nɔ n'o ye Abdoulaye Diop ye an bɛ kuma ka kunnafoni gafew da don a la kunnafoni gafew y'a jira k'a fɔ fana min ye premier ministre kɔrɔ Sumailu Bube Mayiga ani ministre kɔrɔ min fana kun bɛ yen n'ale b'an ka jamana ale kun b'an ka jamana nafoloko kunna madame Bɔre Fili Sisoko ko olu bɛ bolola ni waati ninnu na sariya tigilamaw ka bolo kan ka sababu kɛ a fɔra ko jamana kuntigi ka avion o sanniko kuma ani finitigiw ka minanko kuma olu ye kuma bɛ senna limanaw ni maa fila in ministre kɔrɔ fila in u welela kunu alamisa yɛrɛ o bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan ni waati ninnu na kunnafoni sɛbɛnw y'u da don kunnafoni wɛrɛw la limanaw ka jira k'a fɔ min ye sigi min n'u k'a ma ko Assise nationale pour la refondation de l'État ni jamana faamaw kalenkan ye ale ka sigi walasa jamana kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛ se ka kɛ o ka cogo min na a jirala k'a fɔ ko a baaraw bɛ sɔn ka sigi septembre kalo natɔ in o ban waati yɛrɛ min ye gafew ye u y'u da don kibaruya wɛrɛw la a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka taama baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ye ministère des transports et des infrastructures a jirala k'a fɔ o baarakɛla dɔw bɛ yen k'u bɛ fɛ ka tile 3 baara bila kɛ ka sababu kɛ ko bɛnkan dɔw bɛ u ni faamaw cɛ o bɛnkan ninnu sen bɛ ka sabati an bɛ kuma ka nin kunnafoni gafe ninnu kɔnɔna la ka taa se fana nin waati ninnu na a jirala k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ min bɛ tali kɛ Mali ni Sénégal cɛ a jirala k'a fɔ ko baaraw daminɛna sabu min ye sirabakan kasara min kɛra Sénégalikaw fɛ ka wula ka n'a kɛra sababu ye ka baaraw jɔ an ka taa ni ka segin o baaraw la limanaw a jirala k'a fɔ ko baaraw daminɛna ko nka hali sisan ko chauffeur dɔw bɛ yen limanaw ko bɛn sen tɛ ka kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ sabu kununko ko chauffeur dɔ bɛ yen u ye o bugɔ fo ko bana ka sababu kɛ ko ale ma bɛnkanw olu labato kunnafoni sɛbɛnw y'a jira k'a fɔ fana nin waati in na limanaw min ye talikɔkaw fɛ yen a jirala k'a fɔ san ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ ko ɲamantonba dɔ bɛ yen nɔ o bɛ talikɔ buguda ni fanfɛlaw la ko talikɔkaw wulilen dɔ bi walasa o ɲamanton in bɛ se ka bɔ yen cogo min na nka u ka maire n'o ye communicative maire ye ale de kɛra sababu ye ka ni ɲamanton in yɔrɔ dilan ye k'a kɛmɛ sababu ye bi ji yɛrɛ tɛ se ka boli ji bɛ ka tiɲɛni kɛ talikɔkaw fɛ yen nɔ limanaw nin de ye kunnafoni gafew la dakuruɲɛ damadɔ ye an bɛna an da don minnu na k'olu lakali aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn lessor ye jamana ka fasidi sɛbɛn don limanaw a y'a jira k'a fɔ ko ministre min bɛ yen n'ale bɛ Algérikaw ka jamana ni jamana wɛrɛw taama ko kunna ni baara ɲɔgɔnya min bɛ tɛmɛ Algérie ni jamana tɔw cɛ o ministre Ramtan Lamamra ko ale bɛ taamala Mali kɔnɔna la ni waati ninnu na min ye Bamako ani Alger ye min ye faaba fila ye olu bɛ se ka filɛli kɛ kuntilenna kelen na cogo min na ani jamana fila in Mali ni Algérie u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na baaraw bɛ se ka tɛmɛ sira ɲuman fɛ o de ye Ramtan Lamra a ka nani ye Mali kɔnɔna la yan nɔ a ka kuma yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ ko ale hakili la bi malidenw kan ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ maa kelen ye walasa u bɛ se ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na sabu ko a yɛrɛ ka fɔ la Mali ye jamana kɔrɔba de ye Mali bi a n'a kunu kelen tɛ nka ko an bilama an kan ka miiri fɔlɔ an yɛrɛ ka an bɔra maa minnu na olu ye Mali jɔ cogo min na sabu ko an ka Mali dɔ fɔ n'i y'a lajɛ sika fɔ ani bolodi ɲɔgɔnma ni an ka sigi kɛ an ka bɛn jamana wɛrɛ minisiri de bɛ ka nin fɔ an ka jamana kɔnɔna la jamanaw n'o ye Algérie minisiri ye a ko an kan ka don o da kelen de fɛ walasa Mali ko an dɔnnen don ni o ye walasa Ramtan Lamamra ani jamana kuntigi nka fɔ ani jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ani o ye ɲɔgɔn ye olu yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la kuma caman fɔra u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn lawaleyali la min bɛ tali kɛ jamana fila in yɔrɔ n'i ye Mali lakana ko lajɛ Algérie da b'a la a mɛnna a ko Ramtan Lamara a ko min ye Mali ni Algérie cɛ
jamana fila in ko lakanabaliya min ni o ɲɔɲɛnen don Mali kɔrɔyan fan na Algérie kɔni bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ o ko la Algérie na o kɛ hali bɛnkan sɛbɛn min bolo nɔ bilala ni Algérie tɔgɔ dan bɛ o kan n'o ye accord d'Alger a jala k'a fɔ ko o bɛnkan sɛbɛn in fana na lawaleya fo ka se a dan na Algérie ka wulikajɔ fanbaw bɛna ɲɛsin a fana ma n'i ye jateminɛ kɛ min ye Choguel Kokala Mayiga premier ministre ɲama ale fana ni ministre ye ɲɔgɔn ye limana u ka kumaw bolila fɛn caman fana kan yɔrɔ premier ministre Choguel Mayiga ale ye kuma o kuma fɔ ka ɲɛsin jamana ma n'o bɛ tali kɛ lakanako la n'o bɛ tali kɛ jamana sariya ko bɛ se ka don ba la cogo min na n'i ye jamana nafolo don i kana ye ka to yen o n'a ɲɔgɔnnaw caman Choguel Kokala Mayiga y'i da don o baaraw la ka se ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ baara cogoyaw ma min ye ministre ye Algérikaw ka ministre ye Aramitan Lamamara a ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye min ye ale hakili sigi sabu bi a bɛna bɔ Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ Mali jamana ani Algérie jamana jamana fila in u tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma wa baara ɲɔgɔnyaw o na to senna jigiya yɛrɛ ma sabu terima jamana fila don dancɛw dɔrɔn de b'u bɔ ɲɔgɔn na limanaw an bɛ to lesɔrɔ kelen in kɔnɔna la lesɔrɔ kelen y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔrɔ ka avion saniko kuma min n'a kuma cayara fo ka taa se an ka finitigiw ka minanko ma n'o ye affaire avion présidentiel et équipement militaire limanaw bɛɛ b'a dɔn o cogoya la min bɛ tali kɛ kunungo alamisa a jarala k'a fɔ min bɛ Sumelu Bube Mayiga ani madame Boire Fili Sisogo ko olu bilala mandat de dépôt la limanaw mandat de dépôt tɛ dɔwɛrɛ ye ka aw minɛ ka aw lasago fɔlɔ yanni sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka dayɛlɛ ka kun cɛ cogo min na a ma fɔ ko u jalakira fɔlɔ dɛ nka limanaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka i ta fɔ ko in na min ye lesɔr ye ale ye kunnafoni min da an tɛgɛ bi n'an bɛna o lakali aw ye o ye k'a fɔ premier ministre kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga ko ale bilala mandat de dépôt la kunungo ni ko kelen kun kan n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ale ka avion saniko ani finitigiw ka minanko ninnu kunnafoni yɛrɛ dira kunungo wuladan fan fɛ a sɛbɛntiyara maître Kasum Tapo fɛ ale min ye Sumelu Bube Mayiga ka avocat ye ko tiɲɛ don min ye Sumelu Bube Mayiga ye a bɛ kasoba yɛrɛ la nin waati in na min bɛ tali kɛ politique tɔn min b'a bolo n'o ye Alliance pour la solidarité au Mali convergence des forces patriotiques ASMA CFP kunu olu y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ dɔwɛrɛ ko nin ye politique ko kɛlɛ de ye ka ɲɛsin Sumelu Bube Mayiga ma o kɛra yɛrɛ ka politique tɔn ka jaabiw ye o la sa limanaw fasidi sɛbɛn lesɔrɔ y'a jira k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen waatiw la ko cour suprême da la min ye katikati fiman dɔ ye ale pick-up fila tun bɛ ka tugu a nɔfɛ o fan bɛ polisiw la tewu cour suprême da la ko olu ni mobili fiman in bɔra limanaw maa minnu tun bɛ cour suprême da la bɛɛ sɔmina k'a fɔ mobili fiman min bɔlen nin ye ni pick-up fila b'a nɔfɛ olu fan bɛ polisiw la tewu ko Sumelu Bube Mayiga de tun bɛ o katikati in kɔnɔ limanaw ko u tun bɛ k'u ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye maison centrale d'arrêt de Bamako ye n'o ye Bamako kasobonba ye lesɔr ka fɔ la yɔrɔ kɔsa in na Sumelu Bube Mayiga bɔra ka kunnafoni dɔw kɛ kunnafoni sira dɔw fɛ o de la a yɛrɛ ka fɔ la ko kuma min bɛ ka fɔ n'o ye jamanakuntigi ka avion sanko ye ani finitigiw ka minanko ninnu ko sariya ye a ko bɛɛ lajɛlen da dɔ ye ayi a tala yɔrɔ min na a bilala ye n'o ye affaire classée sans suite o la sa limanaw ko sariya ye o kuma fɔ sariya ye o ko bila ten k'a sɔrɔ dun limanaw ja kuma in bɔra Sumelu Bube Mayiga da a ma tɛmɛ tile fila o dugusajɛ yɛrɛ tarata wulada fɛ min ye Mali télévision nationale cour suprême procureur général Mamadou Timbo ale bɔra k'a jira k'a fɔ ko dossier in ma datugu dɛ wa ko dossier in yɛrɛ na dayɛlɛ maa bɛ yen ko e da b'a la dossier in na dayɛlɛ ka sɛgɛsɛgɛli boli i kan wa maa bɛɛ lajɛlen na wele ka u lamɛn wa kiri o kiri bɛ yen ni o bɛ se ka nin kiri tigɛ o kiri tigilamaw na wuli ka u jɔ walasa min bɛ tali kɛ maa da bɛ ko in na ka se ka wele k'u ɲininka u dalakan na yɔrɔ minisiri kɔrɔw ni jamana jɔyɔrɔbatigiw de da bɛ ko in na a jala k'a fɔ minisiri kɔrɔw sariya b'a jira k'a fɔ n'olu ka kiri bɛ tigɛ kirisoba min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye haute cour de justice ye olu de bɛ minisiri jalaki mana bɛn minisiri kan jalaki mana bɛn jamanakuntigi kan olu de ka kiri bɛ tigɛ o kirisoba in na
onga mi critique la mawere de buka ko nyedo l'essor ka fola mi cour suprême procureur général ali adira ka fo halna sur la haute cour de justice no ko jamana kon tise ka to nyangi balia bolo ika fendo ke ka iye ki toite adun jela ka fo shirama na wuli inofe o daye santan mana se ka ba o kobe iye ka toite o tise maka tise ka ko la bile anga mali shara yere o fo Mamadou Timbo procureur min fleni cour suprême la ako o de la aka kambi ni dossier nga dele mama dabi ni avion ko sanikola mama dabi finitiku ka minanko sanikola kuka wele uka nyininga ni kuma masorida mimi seka critique la mau son a enabla sharati la mau kabuluka ode la kunungo mi premier ministre Koray Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre Koray Sumelu Bube Maiga ani aka ministre Koray mi fana be musodo madame Boire Phyllis Zogo ale de kumbe na folko kuna awati la limana ku ubla la kunungo la sagoli hukumu kona la noye critique la moka la sagoli akila jigina avion présidentiel noye jamana kunji ka avion ani finitiku ka minanko mi kuma mi fole fleni limana ko yere bela jele wubara vérificateur général des faits o mi chakeda anga jamana kono mi be segesegeli buluda anga jamana chakero bawla ajala ka foko nafulu chama de yurukura ko stratégie la a fomi ko surfacturation no le ka sanifen ka chama fara asongo ka minte asongo kuna foni fle di mana wayni kuna foni numbo l'essor kono aw bonya bi face de sebena nambora no ambi do mi nouvelle horizon ale kono nouvelle horizon ale kumana libana ajalla ka foko mi sigi kerengrene mi no kanga ke jamana den yere dama woni nyongonche wala sa jamana gelea kuma bi se ka fo an yere dama woni nyongonche tugumina be ka donc ka fo mali gelea ye minye be ki ta fo be ka lame fere ka soro ala bi fo de mako assise nationale pour la refondation de l'état wala ANR ko septembre kalo banwati re ko ana songa sigi wala assise nationale pour la refondation de l'état nouvelle horizon ka fola kuna funu dira kuna fundisra ufe ka fo kunungo alamsa yere ko yoro kuna funu dira hali ministry premier ministry ka barakero yere no primature nda kuna funu were nana o fana kokari ka fo ko do kun nataina ko asizin yere ka baraw kunganga damne nda kuna funu were nana o de kokari ka fo ko aya ko baraw bi damne septembre kalu kura o banto ko assise nationale de la refondation ko abara wisiri wala sa binafo hakilaw kon tiga nyon soro ni assise ko ni asigilila onga ambo la watimina politique tondo fana farale do nyonka no yegere jekulu do ye ka foko ni assise nationale de la refondation ko asigi kunde sabu ko na sigira ko abina ke sababu yere ka jamana na folo ka atien kuntina ke asigila ni bi jatemne ke mimbe talike yani bike premier ministre koron min kumbe no kumbe anga chamanje fanga kuna noyi Muktar Wani ale kunye jakulu kerengere do sigi comité d'orientation stratégique nukama ko COS o jakulu fana kunga bara nyeshine do yelema munun bolu dale do jamana konnala o yelema ka seka ulu ma ko foli ka seka o yelema laje ulu fara nyonga wala kasoka ubla jamana nyama ka bolu ka baraka seka kenai ani dialogue national inclusif fana sigranga jamana konaya jamana de be yere o keneka o fana benkera minka o fana keneka baraka seka keni oluye ode kunye chamanje fanga ka laini yere nga kofe yoro fanga nana yelema kokura fanga be bulu were ka ni wati nuna shogel ko kala maiga ale de be ministeri nyamayala ale nana koka assise nationale sur la refondation no kwa mako ANR ko ka sigi bara fana ka siga ke ajala ka fo politique ton chama de wulle ko jobi ko assise yana ngata o keneka ko comité d'orientation stratégique sigra dialogue national inclusif kera jamana kono ani concertation nationale nu ulu bela jile kera mimboro konala ko bara siga keni oiwa yani mi assise nationale de la refondation were o ka sigi o kana tawulu tieni were la sabu asigi fen fekera limanaw benkende kula maw sendaka be kelema nini fana talaka ke kana ke sigu de bi fara nyonka nga limanaw fuiti bwala mimi seka jamana yere nafa kuna foni fleni ayini mbo face de 7 nouvelle horizon de kono au bonyabi fasirila nambora ino amido mimbi talike les échos wele ale kono les échos kumana limanaw écho ya jira ka fo
ko Mali korsenena ka tomba a biro kura mina sigira ni limana ko mima ko Confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton du Mali CSCPC limana nunu sebakoro wulido bi ka chamanje fanga mago ku deme ku sengorma dondo wala sa uka biro nyama la Bakari Kone ko ye kuna fundila wele limana uka nyefolike uka nisoja ere buluma kenegranyala ka nyeshi ni wati na jamana fama ukeleno ka waliya min taka nyeshi korsenna mabi limana akeleno ka unisoja kotre sabu ko korsenna bilama uko ni nyogana madeli ka ke olu yere folo ka kori kilo limana ko ke biduru dorome biduru ani wore ka soro dun akumbe dorome biduru la ka bo la ka ke biduru ni wore ko ni ya ashin fole Mali korsenna ka sigi ni kenenka wa nisoja buena uma kosebe wa jira ka fofana hali nogo mi ni obiduma no engrais na nyona wi ni gouvernement bo subventionné jala ka foko nogo bore kilo biduru na nyona ko kumbi di sefa wari wa saba ani keme woroni bishegi nga bi ko fama usiraka ufana jigi limana kana sefa wari wa fla ani dorme keme fla la yoro dokera olasa fama ubeni wulika jola korsene na ubiseka nyina korsene kase adana odila minye Confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton du Mali uye kuna fundila wele kunu ko hali nogo farafi nogo mini obe soranga jamana kono Mali la yanno no ye o club biduru ko bi ofana nana ijo drome kemede la yoro dokera ofana siratigela jala ka fo tonde nu na fo bambara bakari kone ale fana ya jira ka fo ko uka deme bebele badebe chamanje fanga nyemawiye kerenkereni la colonel Assimi Goïta anaka premier ministre Shogel Kokala Maiga ko bu deme bi fuka se adana sabu ye minke olu korsenna uye chenre la foite olu bolo kanyeshi uma ni folite wala sa korsenna minumbe ne olu fana be kitamara la kwa nyema Jala Musa Dambele ale fana ajira ka foko olu be laiduta jamana kuntigi uye ka fu yena laidu min fana ni ode ka fo nyina kori farafina bunakuka Mali ube laidu ta Mali bike korsenna la uka ma folo mimina ijo joro folo erela no ye premier producteur de coton d'Afrique limana ko bo fana laidu ta jamana nyamawye wa toni ba keme shegi nyona ko una o sene ko bla jamana deunga boloka onga limana ni uyofo ko ni soja taganyeshi jamana deuma jamana nyamawuma sake niso guya ko fana be mini korsen na uyo fana fo ga kuna fondi kenenka dorete uya jira ka fo ko CMDT PDG ni uye nango Dambele ko nango bi ko nango takembe korsen na uka ufonyongo ka sababu ke ayre ka joro kama sabu ko aka politiki to min babulo ko o biseka sansoro tugumina ka bisika do korsen na uka ka do fonyongo walma ka do ka kuma do fodoy ni yoro la katla kata do fodoy ye nyama ka barato yi onga korsen naw ya jira ka fo o mimbe sena PDG mi no be CMDT kuna nango Dambele akabi ka korsen naw abika min taka nyeshi umabi olu fana tina sigi o kokoro odila uya nyini ko nango Dambele mimbe CMDT nyama ya labi nabi se ka fale aka fale note kana geleado korsen naw olu mi nyogonche limana ale eko kilin konna la ko ministre so mimbe no banga sirabanga ko kuna ministère des transports et des infrastructures uka la fazali kulu mimbe ni oye comité syndical mimbe uka ni chakero ina uka barakelo uka la fazali kulu do ya jira ka fo kulu kon mi feka bara blake le saba bara bla mimbi damine septembre kalu na ton le tan nani katabla at le tan ani woro la samba fla ani muga ani kelen uka la ini damado be uyobla gouvernement aleka tabalika krengerne la fanga blo minye shinodo barakuma anga furba barakuma anga jamana konala yanno wala section nationale des transports d'état nous kama ko SNTE ya jira ka fo la ini wolonfla o debe ubolo ni wati nuna adobe talike ko nyama min fleni agence nationale pour la sécurité routière anazer nyama limana ko ale be joro mina
n'o ye anager ɲɛmaya ye jamana ko k'ale wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ani fana ko min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko échelon 12 u ka baarakɛlaw k'u ka se ka sanayɛlɛ sɔrɔ o fana siratigɛ la syndicat y'a jagoya fana ko bolimafɛn damadɔ bɛ yen n'o ye Toyota dɔ ye Toyota min ni numéro de plaque ye BA 5781 ani MD BA 5782 MD olu k'olu bɛ ministre kɔrɔ dɔw bolo k'u b'a fɛ olu ka sigi u ka ɲɛmayaso la n'o ye direction nationale des transports terrestres maritimes et fluviaux ko bɛnkan dɔw fana bɛ yen jamana o bɛnkan ninnu o bɛ tali kɛ baarakɛlaw ka sarako dɔw la n'i y'a jateminɛ ko 100 sara la 40 u kan ka segin u ka baarakɛlaw ma minnu bɛ u ka entrepôt la jamana kɔfɛla syndicat y'a ɲini ko nin bɛnkan damadɔ de bɛ yen ko u ka se ka lawaleya n'o tɛ ko olu kɔni labɛnnen don ka taa baarabila la septembre kalo natɔ in tile 14 ka taa bila a tile 16 la kunnafoni filɛ an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya bi fasidi sɛbɛn in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn indicateur du renouveau kɔnɔna la indicateur kunnafoni damadɔ bɛ a kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ ko nin waati in na min ye Mali ani Sénégal cɛ yɔrɔ gɛlɛya min ye Mali ni Sénégal cɛ sɔrɔ kɔsa in na ni a jarala k'a fɔ sirabakan kasara dɔ de kɛra utukalo in yɛrɛ kɔnɔna la Sénégalikaw fɛ u ka dugu min bɛ yen n'o ye Kaolaka ye a jarala k'a fɔ a waati la min ye maa 4 ye o de ni tora a ko siratigɛ ninnu na nka min ye Mali ni Sénégal ye o kun ye taama yɛrɛ jɔ taama kun jɔra taa ni ka segin min bɛ an ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Sénégal ye k'o kun jɔra nka ko a bɛ n'a fɔ segin kɛra taama ninnu a ka daminɛ min ye mɔbiliw minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔna la ka taa Sénégal olu ka taa minnu fana bɛ bɔ Sénégal ka na Mali kɔnɔna la sira bilala bɛɛ lajɛlen ye ko nka layidu minnu taara jamanaw ko taamakɛlaw n'o transporteurs ye u y'a ɲini jamana faamaw fɛ layidu ninnu u ka bɔ a sira ma walasa gouvernement Mali gouvernement ani Sénégal gouvernement yɔrɔ u kun ye wulikajɔw kɛ walasa ka se ka hakilila falenfalenw kɛ o de hakilila falenfalen kɔnɔna la kabi utukalo tile 16 tɛmɛnen baaraw kun jɔlen don Mali ni Sénégal cɛ ka sababu kɛ an y'a fɔ ten sirabakan kasara min kɛra Kaolaka Sénégal jamana kan n'a kɛra sababu ye ka maaw sɛbɛkɔrɔ dimi Sénégal chauffeurs ni Mali chauffeurs fɔ ɲɔgɔn yɛrɛ kun donna u ni ɲɔgɔn cɛ nka chauffeurs kɔni y'a ɲini ko bɛnkan minnu bɛ yen n'o bɛ CEDEAO kɔnɔna la bɛnkan minnu fana bɛ yen n'o bɛ UEMOA jɛkulu kɔnɔna la ko o bɛnkan ninnu u ka sabati n'o de ye maaw n'u bolofɛnw ka se ka taa ni ka segin kɛ min bɛ tali kɛ a ka taa ni ka segin ka se ka kɛ lafiya yɛrɛ la bɛɛ ka se ka taama i bolofɛnw u ka se ka kɛ i bolo an bɛ waati min na ko sisan o baaraw de bɛ senna nin waati kofɔlen ninnu na nka limanaw o baara bɛ senna waati min na ko nin chauffeur dɔ ye u taara u y'o bugɔ fo k'o bana a kɛra diboli k'a sababu kɛ ko ale ma syndicat ka sariya min ni u y'o bila sen kan ko o ma labato o la sa n'i ye jateminɛ kɛ chauffeur min don ko Mali chauffeur dɔ de don baganw de kun donnen don a bolo a bɛ ka taa n'o ye Dakar a jala k'a fɔ waati min na a tun bɛ fɛ ka dancɛ min b'a ni Sénégal cɛ n'o ye Diboli frontière ye k'a tun bɛ fɛ ka o tɛmɛ a na kɛ kumaw de cayara u ni ɲɔgɔn cɛ u ye chauffeur in u y'a sama ka bɔ a ka mobili yɛrɛ kɔnɔ jamanaw ka sɛbɛkɔrɔ badɛmɛ ci fo ka a bana o la sa kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ u kɛlen k'a bugɔ ko bugɔli kɔni digira a kunkolo yanfan in de la nka k'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla ko bɛnkan tɛmɛna Mali ni Sénégal cɛ ko ka taama daminɛ gɛlɛya min tɛmɛna ka kɔn nin ye Sénégalikaw fɛ yen nɔ nka a jirala k'a fɔ bi taamakɛlaw n'o ye mobili bolilaw ye Dakar ani Bamako cɛ ko chauffeurs kɔni yɛrɛ dama limanaw u bɛ ka min ɲini bi o de ye gɛlɛyaw kɔfɛ mobili jɔyɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye parking ye Sénégal jamana ka sabu ko Sénégalikaw fɛ yen nɔ k'u b'u tɔɔrɔ kosɛbɛ a mana fɔ k'u bɛ taa mobili jɔ parking na i b'a sɔrɔ Sénégal chauffeur walima maa wɛrɛw de bɛ bila u ɲɛma ka maaw su ka kɛ u kan ani fana ko douanier minnu bɛ sira in na yen ani polisiw olu fana bɛ dantɛmɛ wale caman ta ka ɲɛsin chauffeur ma a dun jirala k'a fɔ don o don Mali bɛ nafolo min don Sénégal jamana kɔnɔna la limanaw a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 7 ɲɔgɔnna de la
o dun o tɛ nafolodeni yalima gɛlɛya min tɛmɛna Mali ni Senegal cɛ a na kɛ sababu ye Senegal na faamuya sɔrɔ nin na ka nin ko ninnu damatɛmɛ wale ninnu ka dɔ bɔ a la wa kuma ye nin ye imanaw an ye nin bɔ indicateur du renouveau de kɔnɔ aw bonya bɛ fasili sɛbɛn in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye l'indépendant ale kɔnɔ indépendant kuma na imanaw indépendant y'a jira k'a fɔ ko taliko filɛ nin ye Bamako sigida 4 de la a jala k'a fɔ talikokaw wililen don bi taliko bugudani ko u kɛlen don ka kangarida kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka maire min n'ale bɛ communiqué kɔnɔna la ka sababu kɛ ko a ye yɔrɔ dɔ dilan ka ɲamanbɔ yɔrɔ dilan yen nɔ ɲamanbɔ yɔrɔ in a na kɛ a dilanlen don ji boli sira de la min ye talikokaw ye u ye kunnafonidilaw wele kunungo alamisa ka u lasɔmi k'a fɔ ɲama min ye nin n'a a kɛn bɛ ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen lase olu ma sabu u ka fɔ la ko jizo min donna maaw ka san 2013 waatiw la a ko o tɛ fɛ o ko kelen ka kɛ lafiyabugu bugudani n'a a kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɛ yen nɔ Lasana Jumasi ale yɛrɛ de y'u ka kuma lasela ye a y'a jira k'a fɔ ko ji minnu bɛ boli n'a bɛ tɛmɛ taliko bugudani ka taa tɛmɛ fo Woyoyanko pont dugumanaw la a ko o jiboli sira kelen de don ko ɲama sigilen don a sira in na yen nɔ ka sababu kɛ ko maire de ka baara don sabu ko institut géographique du Mali o yɔrɔ kofɔlen in na yen ko baara dɔw tun bɛ yen n k'a fɔ tɔlikokaw tun y'a ɲini o yɔrɔ in ka dilan walasa ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ko nka hali sisan o baara ma se ka kɛ maire ta kɛra mun ye ka taa ɲaman tɔɔrɔ bila min ye jiboli sira la taliko bugudani ko sanji min yɛrɛ nana utukalo tile 15 tɛmɛnen san 2021 a kɛra sababu ye du 801 bɛ yen k'a ye gɛlɛya lase olu ma maa 442 ɲɔgɔnna bɛ yen jamanaw ko olu bolofɛnw caman tiɲɛna a ko siratigɛ la talikokaw kɔni bɛ min ɲini bi o de ye k'a fɔ jiboli sira ka bila walasa maaw bɛ se ka kisi cogo min na jamanaw walasa ka kunnafoni kuncɛ teliya la min ye ale indépendant kelen kɔnɔna la min bɛ tali kɛ filɛlikɛla min bɛ yen ni doma don jamanaw ale de bɛ dolo lajɛ k'a ɲɛfɔ tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ laada la a bɛ nin ɲɛfɔ jamanadenw ye n'u k'a ma ko astrologue Musa Fɔnba jamanaw ko san kibaru yanni a k'o di san 2022 kibaru de ko don Musa Fɔnba ni dolo dɔnbagana don a ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko jamanakuntigi kalata minnu ni olu bɛ ka boloda san 2022 natɔ in na jamanaw ka kuma bɛ sɔn ka caya dɛ a kuma bɛ caya ko ni jamanakuntigi kalata kɛra san 2022 février kalo natɔ in na ko jamanadenw ka wuli ka jɔ bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ wa ko min bɛ tali kɛ ɲina ko nɛnɛ fanga bɛna bonya kosɛbɛ ani funteni fana fanga bɛna bonya kosɛbɛ a ko wa ko musow bɛna u cɛw tɔɔrɔ ɲina kosɛbɛ ko nka k'a b'a ɲini cɛw fana fɛ u ka kɛ maaw ye minnu bɛ musow bɛrɛbɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ko hali lakanabaliya fana ko caman de bɛna fara u kan ko nka an ka finitigiw bɛ u jɔyɔrɔ la o ko siratigɛ ninnu na a ko nka ko dɔ caman bɛna bɔ fantanya na n'o ye sɛgɛnjugu min b'an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o de la a y'a ɲini jamana faamaw fɛ ko sagajigi jɛma 60 k'u k'o sarakati ani jɛgɛ farama o kilo 50 k'u k'o fana sarakati ani ko a b'a ɲini jamanadenw fɛ k'u k'o 7 kɛ ngunjɛ ladɔn jola songalani ladɔn ani sunsunfin ani zɛrɛninjɛ ko jamanadenw k'u ko ni o ye siɲɛ 7 jamanaw an bɛ kunnafoni bila nin kan yan l'indépendant de ye nin fɔ k'aw wale ɲuman don a ka filɛliko ani a ka lamɛniko ɲuman na an b'a fɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna.